Folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma. A ye aw bisimila an ka kunnafoni dumanw kɛnɛ kan Bamako News TV o sanfɛla la. Kunnafoni daminɛna ka kɛɲɛ ni an ka jamanakuntigi Général d'Armée Assimi Goïta ale ye AES minisiriw bisimila minnu ka baara ɲɛsinnen don adamadenya dɛmɛ wale kɔkɔrɔma donni na a ka dagayɔrɔ la Kuluba ka sanga ni kunun jumadon ye utukalo tile 8 san 2025 minnu bɛ Bamako yan ka kɛɲɛ ni u ka lajɛba kunfɔlɔ dɛmɛ walew la min kɛra Bamako n'o ye Mali faaba ye k'a daminɛ utukalo tile 7 la ka taa bila a tile 9 na san 2025 min siriyara u sigiɲɔgɔn jamanaw fɛ n'o bɛ tali kɛ Moritani jamana, Tchad jamana fo ka taa se Togo jamana ma minnu tun ye maa wololenw ye kɛnɛ kan ka se ka na lajɛ in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. Halisa an to ni Mali kunnafoniyaw ye an ka jamana ɲɛmaa Général d'Armée Assimi Goïta ale kɔni Niger jamana jɛkulu dɔw bisimila ka sanga ni kunun jumadon ye n'u bɛnna utukalo tile 8 ma san 2025 a ka jamanakuntigi dagayɔrɔ la Kuluba n'o o kulu in yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ u ka kuranko minisiri bolo ni o ye Professeur Awa Amadou ye. Ko ɲɔgɔnye ninnu siriyara an ka Mali minisiri laka fɛ min ka baara bɛnnen don kuranko ma ni o ye Boubacar Diagne ye ani a tɔɲɔgɔnkɛ minisiri laka min ka baara ɲɛsinnen don Sɔrɔko Boussouli ma ni o ye Alucine Sani. Ko an ka Mali seko ani dɔnko minisiri ale kɔni ye Tɔnbɔkutu dunan dɔw bisimila a ka minisiriso kɔnɔ ni o ye département ye. Ko ɲɔgɔnye ninnu kɔni kun de tun ye ka se ka kuma ɲɔgɔnyew kɛ u ka seko ni dɔnko biennale kɛnɛba min bɛna sigi marabolo kɔnɔna la. Ko dunan ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u bɛna u seko ni u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ɲɛnajɛ in ka kɛ kɛnɛ ye ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ. O kɔfɛ minisiri Dafe ye foli kɛ ka ɲɛsin u ma u ka cɛsiriw la ani ka laseli kɛ ka yira k'a fɔ k'a bɛna jɛkulu dɔw sigi sen kan minnu bɛna u dɛmɛ u ka ɲɛnajɛ kɛko ɲumanw la don n'a nataw la. A y'a yira k'a fɔ jɛkulu in bɛ tali kɛ minisiri laka 6 de la minnu yɛrɛ bɛ a baaraw la a bɛ tile dama dama bɔ bi. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kunnafoniyaw ye ka sanga ni bisimilidon ye utukalo tile 9 san 2025 Côte d'Ivoire jamana kan a ye bɛ k'a fɔ Yopougon du kɔnɔdenw olu bɔra k'u ka dusumakasaw yira k'a fɔ k'u ma jɛ ni Alassane Ouattara ale kan bɔli ye fangaw nɔfɛ n'o ye 4e mandat ye. A yirala k'a fɔ Amérique jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye ale ni Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Poutine kan ka ɲɔgɔn kɛ juma nata utukalo tile 15 san 2025 Alaska dugu kɔnɔna na. A bɛ ye k'a fɔ ko nin bɛna kɛ jamana ɲɛmaa fila ninnu ka ɲɔgɔn ye kunfɔlɔ ye kabini marifa wale min taara ka Ukraine jamana sɛgɛrɛ Russie jamana fɛ san 2022 waatiw la. Ka kɛɲɛ ni Burkina Faso jamana finitigilaka 74 olu de kɔni kawariyara u ka finitigilakaw ka kalanso la min tɔgɔ ye Georges Naumono. A bɛ ye k'a fɔ dɔ farala olu ka jalaw kan ka sanga ni kunun jumadon ye n'u bɛnna utukalo tile 8 ma san 2025 ka kɛ sous-lieutenant ye. U ka nin sanayɛlɛ kɛnɛ bonya n'a karama tun bɛ u ka jamana chef d'état-major général des armées bolo. Ni de bɛ dan sigi bi an ka bi kunnafoni senfɛmaw na aw ni ci aw ka kulumajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.